baro nisɔndiya tobili o bɛɛ de bɛ ka kɛ ni gwada in na walasa ka Noël seli daminɛ. Ɲagale Ture ye silamɛ ye bɛɛ kuma Noël seli kan. Chrétien ala tɛ ye silamɛ ala tɛ yen. Ala ye kelen de. Donc an bɛɛ bɛ ka o ala kelen bato. Min bɛ seli i bɛ seli ala de ye. Min bɛ chrétien ya fana diinɛ fana seli kɛ i b'o fana kelen seli kɛ ala de. Dieudonné Dambele ka bɔ Kulikoro b'a jira ko Noël seli ka bon kosɛbɛ chrétien diinɛ la. Noël seli kɔni anw chrétienw fɛ an bɛ a bila hukumu min kɔnɔ o ye Yesu nalen de ye. Noël seli an b'a ta i n'a fɔ o daminɛ de y'o ye. Donc Noël seli anw fɛ kibaruya kuraw o de nana ka na fɔ jama ɲɛna. N'i ko jamana jɔli ani bɛn i ko diinɛ o de kosɔn Aliyu Musa Tambura Kulikoro mairie tɛ ɲinɛ ka foli kɛ. Bamanci jɛkulu minnu bɛ an kɛrɛfɛlaw la an b'a ɲini u fɛ u ka duwawu caman kɛ pour que Ala ka se k'olu ta ka bɔ an kan cogo min na. Sinon an ni chrétiens an bɛɛ ye kelen ye an b'u nɔfɛ su ni tile n'Ala sɔnna ma an b'an bolo di ɲɔgɔn ma fana ka baara kɛ dugu kɔnɔna na. O siratigɛ la matigi Yezu nali kɛmɛ nisɔndiyaba de ye Madame Dena Lydia Jara ka bɔ Kulikoro. Ne y'an balima silamɛw ye ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ka na foli kɛ anw na an ka messe la an ka jɛ ka messe kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye nisɔndiya ko ye.